foli ani wale ɲuman dɔn o ye aw ta ye ni waati na aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan aw bisimila aw ka jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi aw ye aw bisimila kɛnɛ kɔnɔna na ka kɛ ni fɛnba min kun bɛ an kan n'o ye doyimana ziyara ye o min kana ka bɛn nɔvɛmburu kalo tile 3 ma san 2019 ka kɛ ni o ye silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛmaabaw wulila ka u kunda kɛrɛnkɛrɛnyala dugu damadamanin kan ka taa ko in bonya yira u la ka kɛ ni an karamɔgɔ n'an fa a seyidi sheikh usman madan haidara ale ka yamaruyaw ye a baara kunfɔlɔw daminɛna fiyakaw fɛ yen nɔ min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Yɛrɛ karamɔgɔ nali a diyara ne ye bi a diyara ne sini karamɔgɔ yɛrɛ yanga don dunan tɛ dɛ wa dugutigi yɛrɛ de don ɔ ne y'a maa ci ko kana bɔ an fɛ yan a nana ka so de so na kɔni o don ne tɛ dunanko tɛ dɛ wa foroko tɛ a ba ka so o kɔnɔ bi kɔni a diyara anw ye kojugu fo ka dama tɛmɛ ne nisɔndiyalen ma don ziyara minɛtɔ filɛ nin ye n b'a ɲini duguden bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn bɛ se ka taa a bɛɛ ka taa kɛnɛ kan n b'o ɲini ala fɛ tiɲɛna karamɔgɔ ka nali a diyara ne yɛrɛ dɛ dunanko tɛ koyi ale yɛrɛ de ye yanga ye a yanga yɛrɛ don dɛ wa foro min dira a ma a yɛrɛ ka foro don an ma di natala an ma di sanu kama ma di wari kama a yɛrɛ yanga de ye i ba ye fɛn min i yɛrɛ o dɔ ye an ka nin mɛn don donc n ma foro di ma ko wɛrɛ kama yanga don y'a faamu dɛ yanga don a ta ye yan bi a ta ye yan sini wa dugutigi fana de don koyi ne y'a ka kankɔrɔsigi de ye yan ɔ a yɛrɛ famani ma a ka dugu mɔ nka k'a jija kana bɔ a ka dugu ala dugu la n'o tɛ ne se ka mɛn sa dɛ a mɛlɛ n'a mana bɔ dugu kɔnɔ dugu kalifa ne kɔni na yan nka ne dugutigi yɛrɛ mana tɔ b'a ko yɛrɛ ko kana bɔ a la dugudenw na min ma kɛ fɛ a kɔni ɲɛfɔ ka dugudenw ye o de don. Sani ka to an k'an da don kuma na fɔlɔ a bɛ tile 3 ɲɔgɔn bɔ an ye lɛtiri sɔrɔ ka bɔ fédération amsardine kɔnɔna na k'a fɔ k'u bɛna fiya bi an kana hakilinaw di ɲɔgɔn ma ka sigi ka baro dɔɔni kɛ mais an bɛ foli kɛ an yɛrɛ ka karamɔgɔba la n'o ye seyidi usman madan haidara ye a ye délégation ba min bila nin ye ka na n'o ye fédération nationale amsardine mɔgɔw ye ka na anw fɛ yan donc o kɔni président n'a ka mɔgɔ caman nana donc u nalen fɛnɛ dantigɛ k'an ɲɛna ka fɔ u mana kun wɛrɛ foyi kama comme san o san ziyara bɛ kɛ Doyimana donc san tɔw la ci bɛna fɔ ka sama di an ma ka bɔ ziyara bɛ yen mais a yɛrɛ kɔni y'a kanu ɲinan sigiɲɔgɔnya ni baarakɛɲɔgɔnya ni balimaya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ ka délégation wuli ka na fɔ an yɛrɛ ka sigida la ko n'o sigi an fɛ ka ziyara dati fɔ an ɲɛna donc o ye waleya ye an bɛ se waleya in siɲɛ fɔlɔ ye ɲinan ye wa kɛra sababu ye fɛnɛ ka valeur ba don an fɛnɛ ka taabolo la ɲinan de fait k'a fɔra ko karamɔgɔ ka mɔgɔ yɛrɛ sera an fɛ yan o kɛra fɛnba ye an bolo donc an kɔni bɛ min ɲini sa don min fɔra kɔni n'o ye kalo tile 3 ka kan ka bɛn dimanche ma o ci fɔra an ɲɛna wa an fɛnɛ ye ci fɔ commune dugu 17 bɛɛ ye wa ni ala sɔnna ma an bɛɛ bɛ taa ziyara in kɛnɛ kan min kɔni m'a fɛ o y'o ye. An bɛ ala fo an bɛ ala barika da vraiment an b'a dɔn k'a fɔ karamɔgɔ mɔgɔ gansan tɛ n'i y'a ye a bɛ fɛn o fɛn fɔ i b'a sɔrɔ a ɲɛ b'a ko de la parce que anw tun ye Doyimana de fɔ n'an bɛna bonya da o kɔrɔ an y'a kɛ salon cogo min na o kun tun tɛ dɔ wɛrɛ ye dɔrɔn parce que ziyara bɛ kɛ Doyimana de kɔnɔ mais ale de ye fiya fɔ an kana fiya kana bonya da dugutigi kɔrɔ kana foli kɛ dugutigi la n'i y'a ye a y'o fɔ parce que a ye kanu dɔ de ye mais anw selen yan an y'a dɔn k'a fɔ karamɔgɔ ma kuma a kun fɛ a ye min fɔ a ye kanu min jigiya k'a fɔ ko de bɛ yen an y'a sɔrɔ a ka bon ka tɛmɛ o kan vraiment an y'a sɔrɔ k'a daminɛ dugutigi la ka jigin dugutigi yɛrɛ bɔra ka kuma sisan a ko karamɔgɔ yɛrɛ de ye yan dugutigi ye k'ale de y'a ka dankan ye dugutigi dankan de donc karamɔgɔ ye yan ka de o la an nalen na an ye bonya ni kanu an y'o de sɔrɔ an y'a ye k'a fɔ yan mɔgɔw karamɔgɔ kanu b'o la fo ka se a dan bɛɛ la olu de y'a wele ka dugukolo d'a ma k'a fɔ a kana yɔrɔ min a fanga bɛ se yɔrɔ min na a k'a tu tigɛ a ta don a kɛ foro ye karamɔgɔ ye hectare 100 ni kɔjan o y'a d'a ma donc vraiment an y'a sɔrɔ k'a fɔ karamɔgɔ kanu bɛ fiyakaw la bon an dalen b'a la fana ni ala sɔnna ma o ka kanu in o bɛna jɔyɔrɔ ye diɲɛ kɔnɔ yan yanni lahara yɛrɛ cɛ wa lahara a tɔ bɛ yen fana donc vraiment an kɔni nisɔndiyara an ka bi voyage in na an seli yan an nisɔndiyara fo ka se a dan bɛɛ la dugutigi maire ani dugu minnu bɛ yan kɛrɛfɛlaw la buguda ninnu a bɛɛ délégation wulila ka na kunbɛnni na. ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ nin délégation ba in bɔlen kɔ fiya u y'u kunda Doyimana kan u taara sɔrɔ Doyimana a dugutigilakaw ka fara a alimamuw n'a a diinɛ ɲɛmɔgɔw kan
kɛrɛnkɛrɛnya la dugu denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen bɔra ka u bisimila kɛnɛ kɔnɔ min sɔrɔla a kɛnɛ kɔnɔ Buya Kulibali, Mukhtar Bagayogo ani Baba Keita olu ka sɔrɔlen an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. Nisɔndiyaba de b'an ye an kɔni bɛ dugawu kɛ sira in na Ala ka sira in kɛ hɛrɛ ye Ala ka si di karamɔgɔ yɛrɛ ma ka kɛnɛya d'a ma ka sira in don hɛrɛ lɔ ka bɔ hɛrɛ lɔ maa minnu bɛ na u ɲuman ka na u ɲuman ka segin an bɛ dugawu kɛ aw yɛrɛ ye karamɔgɔ yɛrɛ fana ka dugawu kɛ dugu in ye kɔrɔfɔ min tɛmɛ ne fɛ o y'o ye sira nafaba de b'a la parce que a sira daminɛ ni sisan cɛ an ye hɛrɛ caman sɔrɔ parce que an bɛ sɛnɛ kɛ an bɛ nakɔ sɛnɛ an bɛ fɛn sɔrɔ o la yala dugawu bɛ na dɛ parce que anw ye cikɛlaw de n'i ye dɔɔnin sɔrɔ nakɔ la ka dɔɔnin sɔrɔ foro la yala o ye dugawu minɛ ne ye dɛ voilà. Alhamdulillah ɲina aw na bɛnnen don cogo bɛɛ la ka ɲinanda kunbɛn ni dugawu ye an b'a ɲini Alahu Taala fɛ k'a ɲini kira fɛ jama min ni a bɛna don ɲuman na siyara nin na dugutigi ni a jɛw ani alimamiw u ka dugawu bɛ a kɔnɔna na ka jama in ka na hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la ziyara a daminɛna a mɛnna mais don ɲuman na kun ma bɔ kɛnɛ kan fɔlɔ don ɲuman na ka bɔ kɛnɛ kan a san 2 n'a ye ɲinan ta ye salo a daminɛna ɲinan ziyara ɲɛkɔrɔ an nana fɛnɛ k'a bɛna a kɛ alhamdulilayi an m'o kɛnɛ de kan an ye dugawu kelen min kɛ sanwo kɛnɛ kan o dugawu kelen o de jaabira mɔgɔ caman bɛ kɛnɛ in kan ɲina o tuma an b'a ɲini Ala fɛ k'a ɲini kira fɛ an ka sarifu kɛ n'o ye Usmani Madani Hayidara ye an b'a ɲini Ala fɛ k'a ɲini kira fɛ Ala ka mɛn jama in ɲɛfɛ Ala ka n'a ka denbaya n'a ka tɔnmɔgɔ Ala k'o mɛn jama in ɲɛfɛ Ala ka jama in Ala ka taa fanga di a ma a bi an b'a ɲini karamɔgɔkɛ fɛ n'o ye Usmani Madani Hayidara ye hayi bi a ka dugawu kɛ an ka dugu in ye a ka dugawu kɛ an ka komini ye k'a kɛ komini denw ye k'a kɛ an ka komini maa bɛɛ lajɛlen ye an m'o dugawu ɲini a fɛ sakan ani waati dugawu ye fɛn dɔ ye a tɛ bi n'a minɛna a bɛ ji di ka taa fɛ de a ka dugawu kɛ an ka jamana ye walasa denmisɛnw bɛ baara min na n'o ye nakɔ baara ye nakɔ baara tɛ se ka taa ji de kɔ nka ni dugu jukɔrɔ ji sabatira alhamdulilayi caman bɛ a da surumɛ sɔrɔ hali ni sumaw ma ɲɛ kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ a dafa bɛ bɔ nakɔ kɔnɔna na an b'o ɲini a fɛ a ka dugu jukɔrɔ ji a n'a ka jɛ mɔgɔw ka dugawu kɛ dugu in ye Ala bɛ se ka dugukɔrɔ ji sabati an ka jamana in kɔnɔ cogo min na an b'o dugawu ɲini a fɛ k'a ɲini a fɛ fɛnɛ Ala ka jama in Ala k'a ta fanga d'a ma Ala ka jama in Ala ka don hɛrɛ la Ala ka jama in Ala ka bɔ hɛrɛ la tɔɔrɔ ko bɛ na jama in kɔnɔna na an b'a ɲini Ala fɛ k'a ɲini kira fɛ Ala k'o tɔɔrɔ Ala k'o bɛɛ lajɛlen ɲɔni ka bɔ yen hɛrɛ minnu b'a kɔnɔ an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Sharif Madani Hayidara bonya kama hɛrɛ minnu b'a kɔnɔ an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka hɛrɛ di ani duguden bɛɛ lajɛlen ma ani jamana bɛɛ lajɛlen ma ani komini den bɛɛ lajɛlen ma hakɛto b'a kan sɔli a rasul ngai baara min kɛ an ye nin baara n'a diyara an na n'i y'a ye musokɔrɔbaw b'an sɛbɛ dɔ a la an b'a kɛ denmisɛnninw de nɔfɛ denmisɛnninw n'a ɲɛtaa an y'o de nɔfɛ an bɛ kɔlɔbɛ ni minnu kɛ dɔgɔnin min kɔlɔbɛ ka taa n'o ye o ye denmisɛnninw n'a dubabu nɔfɛ ko ye nka ni Ala sɔnna u y'a dubabu sɔrɔ kalandenw bɛ bigi san u bɛ tilen ka t'u sigi n'u la bigi ye u bɛ tilema kalan kɛ k'a ban ni kalan jiginna kalanta ma se a bɛɛ bɛ paase o ye karamɔgɔ nafa de an y'a karamɔgɔ nafa bɔ dɛ hali bi min ye dɔnɲuman tɔgɔ ye dɔnɲuman tɔgɔ bɔra karamɔgɔ de fɛ n'i taara Bamakɔ n'i ko i bɛ bɔ dɔnɲuman yan nɔ u b'i ɲininka yali Hayidara ye dɔnɲuman min na o ye de bɛ yen wa i b'a fɔ ko ne bɛ yen a kunna jara dɛ o ye nafa dɔ ye hali bi an n'a dubabu bɛ karamɔgɔ ye mun na ne taama na minnu na ne foli la Ala k'a ɲuman se k'a ɲuman segin k'a ɲuman ta jama min natɔ ye nin ye Ala ka barika don jama min na maa caman min na jama na du bina ko mina dubabu ɲini senkɔrɔ jugu cɛyalen don ni min nana ni jama ni juguya ko ye Ala k'i kɛ kɔnɔ ye k'i wuli k'i faatu min ma na dubabu nɔfɛ Ala k'o kɛ ka dubabu sɔrɔ Ala ni karamɔgɔ barika rɔ
ala ka barika ala ka di dugutigi mo dugu ni to ala ka di dugutigi mo ka di musokoroba mo ka di demsanu mo demsanu mo ya nya ana nya tai ala ka barika dolu lo ama ka olu de no fe ko onda ndo yara kaba assalamu alaikum ala ka sababa be karamogo ka jerani so jamin be on kampi ala de ba hakka do ta on reta hakka do ka keni muye jeran yere na dogo dara fo ka ta teme fotle tanduru on ma ne masoro on doronde sa fo commune be ba do soro a herela a doy jumay na masami na refla a desale be dugu kono bi papa de sera kongo de sera ababe ka ta feri ki dasir mayini jeran yere se fe donola takra nera tle na kan sigi min grefa antla la ikeme na nidnema ma je foike ka dia te kuntli na krefe tle takadia mininke yorobe na fa doy donc anga duobe karamogo toujours bomo na mafoko kuma kele foko taka shuya kuma shitan foy ni kuma do fonga kuma ngono misaka ango ni mako balla karamogo kana iseju anga duko na ka duko anye da kunya kele o de be an nafa kusebe ka fara outanga donc anga duobe awni karamogo be mo tugura karamogo ina anga duoba be alaka jamai alaka yiriwa abulo amani ni masai fe akadoko akakela dona natala mauludu kana kafe ya we anga la nyini donc toujours alaka jira alaka yiriwa alaka to beki kana fala sora toro ba kono alako be fatu toro ko ba kono alako be fatu ma kuma ka daya visiting koni anya dabo mun kama amma fo anyo soro sabula amma dabo fo yura kama pour que ka balmaya ani client ani kanu ko sinsi ani dugun nu ñewon ci harsa salo anya ke andana do mana ne mais andana do mana koro wara kun to la parce que jarabe ke do mana de donc andana kana bonya da dugutigi ka ira la ka fo ziara wati sera mais ñina ngo kam wili ko kelenge karam waydra ya ira na ka fo angata fia ka fia faraka parce que fia kaw ya kanu le refna fia kaw kanu fia yi dugul da ma fo hectare kemeni ko ka ayrebla wa yoro min kada ya kata donc asira ka yoro tutige aka beta donc we bonya bay antara fia so madaina ka damne yina kata ziara bonya da okoro kata yira wala vraiment anana nya da dugutiki kan ani almami ani dugutembe nan karamo haydra ka je nalka ci de yai jara fia kawye foka sia dambela maire yere fo bora fo ka sigiro la kana kumbe fia anaka maire adjoint benanay duguti ani duguti dugu misamunu ba lamine nay we budawe be nyamgo bora kana kumbe fia donc akara boyaye kara korotay an boraye an sorla kana doñumana anana o kelende sora donc duguti na ka conseil ani almami ani dugudew ani ekol karamo benana mambu dani muso be bonya kawnde fo donc vraiment ya yira ka fo doñumana duguye a togo tuma don jien kono ko sebe mais ala ni karamo waydra sababula doñumana togo dona jien femme febi parce que on ga nali o ka dugu kono a jaru parce que mo chamba mir ko foro to de doñumana voilà donc mais en sele dugu kono ka do era dugu do be ya mun to ko doñumana foro bo dugu inde la o de foro to ko doñumana donc vraiment o era o kuma fo jaru ko sebe o de kara visiter la bilbil bayu bolo ko se mu jaru ko sebe nin kunye alhaji modibo jaloe jamiatul ansar din nyama ba mali konnana o de kunye ale wa ale de kumbe delegation nyefela fe kase nin dugu nununa mawla de ne ka fo nin don kele ina ka be 9 octobre kalo tlem gan woro ma samba fla anitan kononto jamiatul ansar din tondum bora fam bela jelen fan ka ukunda fiya foroka wala sa kase ka sanyo ubuluda ka keni ziara bami kumba anka no kana ka be novembre kalo tle sabama samba fla anitan kononto kenen ka min sorolai buya kulubali baba keita ani muhtar bagayo uluka sorole anga jaka nyama dawfe an nana bim bone la komi ziara setolado ne o ye le 3 donc an nana sisan nga fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka bin bɔn yaasa yɔrɔ bɛ se ka ɲɛ cogoya min na mɔgɔ bɛ se ka sigi hɛrɛ ni badina ka sɔrɔ bin ma mɔgɔ si tɔɔrɔ fɛn min ma mɔgɔw natɔ sɔrɔ u ka n'u tagatɔ sɔrɔ u nana hɛrɛ la cogo min na u ka taa hɛrɛ la ten tɔ bin kɔni bɔnna a ɲɛna a jara bɛɛ ye wa ala k'a ja ala ye fana
an bɛ karamɔgɔkɛ yɛrɛ fo n'o y'an ɲɛmaaba ye n'o y'an nujuru minɛbaa ye a Seydi Sherif Usmani Madani Hayidara a n'a ka denbaya an b'u bɛɛ lajɛlen fo Janginɛbugu la an ka foli b'a yɛrɛ ye basi ale de kɛra sababu ɲuman ye n'i ko jɔnni kunnadi ko sababu ɲuman an ka sababu an b'a fo foli b'a ye Ala ka mawludi don hɛrɛ la k'a bɔ hɛrɛ la ka ziyara fana ɲuman kɛ hɛrɛ la k'a bɔ hɛrɛ fana na inshallah min y'an se yan o ye Ala kama baara de an tɛ sara ɲini maa si fɛ ni Ala tɛ an nana pour que ka yɔrɔ saniya pour que jara bɛ se ka kɛ lafiya la cogo min o de y'an nakun ye. Aw wasara baara ninnu kɔnɔ wa? Alhamdulillah siga foyi t'a la an wasara baara kɛra a ɲɛna kosɛbɛ an kɔni bɛ ɲini mɔgɔ fɛ n'o bɛna u ka na dɔɔni dɔɔni n'u nana fana u ka sabali bɛɛ bɛ na Ala kama ni mɔgɔ ye min kɛ i b'a to Ala kama i kana kɛlɛ kɛ an bɛ Hayidara fo sijan ni labanko ɲuman Ala k'o di Hayidara ni ya Rabbi Ala ka mɛn an ɲɛ Ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman salli ala rasul. Vraiment foyi tɛ yen nisɔndiya foli ani barikadaw ye an dara ka foyi lahirum de an karamɔgɔ ma u b'a kan dara fɔli dɔrɔn tɛ kɛli yɛrɛ de u b'a kan u pɛrɛnbɛn n'u ka nafolo ye k'a kɛ u pɛrɛnbɛn n'u nu ye k'a kɛ yan di Bamakɔ ka jan dɔn dɛ bi samedi de mɔgɔw b'u ka baara dilan nka u ye baara bila depuis fajiri u b'u sen kan vraiment an tɛ se ka foyi fɔ foli dɔrɔn de kɔ k'u barikada ka jira diɲɛ mɔgɔra fana labɛnw kɛrɛmɛ ni Ala sɔnna le 3 novembre n'o ye kalo kura tile 3 ye k'u bɛɛ bisimila u kana an bɛ kun an kana dugawu kɛ an ka taabaw ye ka tila ka ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ ka ɲi ka hɛrɛ k'an ka jamana ye jamana bɛ lobo laban min na Ala k'a bɔra k'a sigi ka bɛn na faliw ni ɲɔgɔn faamuyabaliya min bɛ Ala k'a bɛɛ ban ka Mali diya ka lafiya na diɲɛ kɔnɔ kira bonya kama sallallahu rasul. Hali san ka aw kunnafoniya don mana ale sira cogoya kan ka kɛ ni baara min kun bɛ an kan n'o ye ziyara ye o min kana ka bɛn novembre kalo tile 3 ma san 2019 sira in lahaliya minnu b'a la Buya Kulubali ani Mukhtar Bagayogo ni Baba Keita u ka sɔrɔlenw an ka jɛ ka an ɲɛmadaw fɛ. Alhamdulillah an b'Ala fo k'Ala barikada Ala min ye bi yira an na ziyara ni Ala sɔnna semaine nata don komi an bɛɛ b'a kalama san o san ni ziyara sera an bɛ wuli ka taa yala sira yɛrɛ état k'a lajɛ pour que an ka se ka mɔgɔw informer a la. N'i ye salon jateminɛ ka ɲinan jateminɛ i b'a sɔrɔ danfara bɛ sirako la kosɛbɛ parce que salon sira kun bɛ ka dilan ka se yɔrɔ dɔ la mais ɲinan caman dilanla sira la an kɛlen don ka labɛn min k'a la komi n'i ye Jalakɔrɔji ta fo ka n'i se Jamusabugu yɔrɔ la i b'a sɔrɔ o bɛɛ ye bɔgɔ bilenman ye o kɔrɔ goudron ma se o yɔrɔ la fɔlɔ sira in fana couchew ka ca ka kosɛbɛ o la an nana an bɛ fɛ ka mɔgɔw kunnafoni k'a yira u la k'a daminɛ Jalakɔrɔji fo ka na se Jamusabugu la a bɛɛ ye bɔgɔ bilenman de ye mɔgɔw ka boli dɔɔni dingɛw b'a la gendarme couchew b'a la a bɛ se ka tiɲɛni se mobili ma an dun mɔgɔw b'a la bɛɛ ka se ka na hɛrɛ la ka taa hɛrɛ la n'i ye Jamusabugu yɔrɔ fana ta fo ka se Doɲuman na i b'a sɔrɔ a bɛɛ ye goudron ye o goudron fana goudron kura don panneau foyi t'a kan k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko signalisation bɛ yen goudron don an ye analyse min k'a la a tourna de ka ca kosɛbɛ o la an bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna o de ye mɔgɔw ka boli dɔɔni parce que ni panneau bɛ sira la i bɛ se ka sira état dɔn a jɛngɛnnen don mais ni panneau t'a la i b'a sɔrɔ o t'i dɔn an ka bi wulikajɔ kun de ye ka na sira yɛrɛ état la ka se ka mɔgɔw informer pour que mɔgɔw bɛ se ka na hɛrɛ la cogo min na ka segin hɛrɛ la ten parce que n'i ye jamana yɛrɛ état lajɛ o de y'an bila k'a kɛ sinon a mɛnna fuyeli kun t'an ka baara la an bɛ jateminɛ kɛ mais jamana yɛrɛ nana bila gɛlɛya dɔ kɔnɔna na o wajibiyara an kan sisan pour an ka baara kɛcogo yɛlɛma o de y'an bila fuyeli la n'Ala sɔnna mɔgɔ kɔni bɛ na k'a daminɛ bolifɛn na fo ka taa se farikolo yɛrɛ ma ani bolola sakiw minɛn o minɛn bɛ yen kɔni n'Ala sɔnna a bɛɛ bɛ fuye maramafɛn minnu bɛ yen ka se k'olu bɔ yen k'olu mara yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen n'a sécuriselen don ni baara banna o maramafɛn ninnu kan ka segin cogo min na an bɛ sɔrɔ ka segin ten n'Ala ka jɛ min fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn anw bɛ yan olu de kama parce que anw bɛ jɔ yan k'a daminɛ yan fo ka taa se Jalakɔrɔji anw bɛ mɔgɔw jɔ sira la o kun tɛ dɔ wɛrɛ mɔgɔ bɛ se ka na lafiya la cogo min na u kan ka baarakɛla minnu jɔmɛ sira la an bɛ min f'u ye dɔrɔn k'olu ka kumakanw lamɛn n'u ko ka boli dɔɔni yɔrɔ min na u ka boli dɔɔni o cogo la n'u ko ka jɔ yɔrɔ min na u ka jɔ o yɔrɔ la an bɛ min fana ɲini mɔgɔw fɛ dɔrɔn o de ye boli dɔɔni ye ka na an y'o fɔ n'o ye goudron ko ye parce que goudron kura don an bɛ fɛ mɔgɔw ka boli dɔɔni an ka laɲini tɛ foyi ye mɔgɔw bɛ se ka na hɛrɛ la cogo min na ka segin hɛrɛ la o cogo la k'a sɔrɔ tɔɔrɔ ma mɔgɔ si sɔrɔ alhamdulillah ɲinan kɔni labɛn sabatilen don an bolo kosɛbɛ ka tɛmɛ san tɔw kan parce que san bɛɛ n'a labɛn don ni ziyara yan'a ka se i b'a sɔrɔ an bɛ wuli ka yala ka taa yɔrɔw lajɛ an kan ka baara minɛ cogo min na mais ɲinan depuis kalo jɔra i b'a sɔrɔ an bɛ wuli ka jɔ la pour que ka taa yɔrɔ la n'Ala sɔnna labɛn kɔni sabatilen 100% mɔgɔ bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na ziyara la bɛɛ k'i hakili latigɛ k'a fɔ bɛɛ bɛ na hɛrɛ la wa ziyara bɛ kɛ hɛrɛ la n'Ala sɔnna bɛɛ bɛ segin hɛrɛ la tɔɔrɔ tɛ maa si sɔrɔ n'Ala ka jɛ. Hayidarama ale mun kɛra sababu ye k'an fara ɲɔgɔn kan alhamdulillah an bɛ Ala tanu Ala ka n'a sara Ala ka n'a wasa labɛn b'an bolo alhamdulillah an bɔra bi ka se an sigiɲɔgɔn ma Fiyan ani Doɲuman na puisque ziyara yɛrɛ bɛ kɛ Doɲuman na
mais ala ni karamɔgɔ yɛrɛ ka laɲini a ko an ka taa se fiyankaw fana ma komi a bɛɛ ye dugukolo kelen donc an ka suma ka taa ziyara bonya da u kan k'a fɔ an n'u ka jɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an y'o kun fɔlɔ kɛ fiyan ka tila ka na a laban don ɲuman na ala sɔnna an ye siraw fana lajɛ ka na alhamdulillah an bɛ ala tanu labɛn min kɔni b'a bolo bi an b'a fɔ jama ka an faamu baara kɔnɔ ni ala sɔnna ma ɲinan kɔni gɛlɛya foyi tɛna ye ziyara baara la parce que sira degun bɛ sira yɔrɔ yɔrɔ la ala sɔnna an jɔlen filɛ yɔrɔ min na ka bɔ yan ka taa fo karamɔgɔ ka foro la gitɔrɔn b'a bɛɛ la labɛn minnu kɔni b'an bolo an bɛna mɔgɔw bila sira kan ka kuma mɔgɔw fɛ ani don ɲumanna yɛrɛ doncogo ka kuma mɔgɔw fɛ an ka taa dɔɔni dɔɔni pour que an mago bɛ laɲini mun na sirako la ani an mago bɛ laɲini mun na mɔgɔw ka kisi la an mago bɛ laɲini mun na mɔgɔw ka taa hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la an kɔni bɛ wele mun da mɔgɔ ye u ka na dɔɔni dɔɔni komi gitɔrɔn kura don turunew fana b'a la bon turunema yɔrɔ ninnu n'i ti sira dɔn ka kɔrɔ n'i nana bala turune na dɔrɔn n'i ma boli dɔɔni dɔɔni a bɛ se ka tiɲɛni s'i ma donc an kɔni bɛna mɔgɔw jɔ sira kan u ka mɔgɔw lamɛn n'u y'an ka baarakɛlaw lamɛn ni ala sɔnna a ma an mago bɛ lafiya mun na ani wasa mun na fɛn kɔnɔ o bɛ se ka sabati a kɔnɔ bon an kɔni bɛ mun fɔ ziyara nabagaw ye an b'a fɔ bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la komi an ka mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ mobiliw de louer ka na n'a kɔni ye mobiliw louer ka na a y'a janto chauffeur la parce que sira kura na mɔgɔw bɛ sɔn k'a fɔ u bɛ dasago boli kɛ ka n'aw bila ka tila ka taa mɔgɔ wɛrɛ nɔfɛ bon tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni bɛ wele mun da an ka mɔgɔw ye n'u ye mobili o mobili ta n'a ko a bɛ dasago boli kɛ u ka jigin ka bɔ a kɔnɔ ka mobili to yen ka mobili wɛrɛ ɲini ni ala sɔnna a ma an kɔni ye baara labɛn caman kɛ o mobiliko sira fana kan ala sɔnna ni bamakɔ bangɔni 1 ni bangɔni 2 senikaw an ye sigi kɛ sirako in kama baara yɛrɛ bɛ se ka sabati an bɛɛ bolo cogo min an n'olu ye sigi kɛ pour que ka se ka mobili ko fana bila bɛrɛ la mɔgɔw bɛ se ka lafiya bɛrɛ min kɔnɔ bon dakuruya laban bɛ n bolo kɔni an bɛ ayiru serifula baarakɛlaw fo an b'a fɔ ala k'an n'a dɛmɛ ala k'an n'a wasa ziyara k'a daminɛ hɛrɛ la k'a ban hɛrɛ la ala k'o latigɛ mɔgɔ minnu bɛna ziyara la an b'a ɲini ala fɛ ala ka na n'u bɛɛ ɲuman ye ka segin n'u bɛɛ ɲuman ye u bɛ ka t'u ka so sɔrɔ yen komi baara fana kɔnɔ fiyɛli minnu b'ara ani mobili lajɛ minnu b'ara mɔgɔw a kana mɔgɔw tɔɔrɔ parce que jamana bɛ yɔrɔ min na bi ni ma kɛ kuma dɔ an bɛ bɛɛ ka kisi de nɔfɛ an tɛ yen ka tɔɔrɔ se maa si ma mais mɔgɔ bɛɛ ka faamu an bolo ni fɛnjugu kelen donna jama na n'a ko a bɛ tiɲɛni kɛ i b'a sɔrɔ o dan sagonen don mais e kelen fiyɛli ne bolo e ka sabali an kɔrɔ an ka fiyɛli kɛ e ka don hɛrɛ la tɔɔrɔ kana taa maa si sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ o k'a to ala k'a sɔn an ni mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn faamu nin baara in kɔnɔ an bɛ sabali ɲini bɛɛ fɛ ala ka sabali di bɛɛ ma wele ka labanw b'an bolo an b'a ɲini ala fɛ ala ka fɛn daminɛ hɛrɛ la k'a ban hɛrɛ la baarakɛlaw an b'a ɲini u fana fɛ u ka sabali puisque n'i ko k'i bɛ jama kunbɛn e de bɛ kɛ sabalibaa ye parce que anw de farala ɲɔgɔn kan n ko an bɛ karamɔgɔ n'a ka jama lafiya n'anw ma sabali dɔrɔn i b'a ye anw mago bɛ mun na a tɛ sɔrɔ puisque n'anw ko k'an bɛ jama lafiya n'an yɛrɛ tilala ka lafiya ɲini ou bien anw ma sabali mɔgɔ dɔ ye kuma dɔ fɔ an ma n'a y'anw tɔɔrɔ o ye baara de tiɲɛnen ye an ka jɛ ni bɛɛ ka fɔta ye an ka jɛ ni bɛɛ ka kɛta ye karamɔgɔ n'a ka jama bɛ se ka lafiya cogo min an ka laɲini ka k'o de ye an bɛ mun fɔ bɛɛ ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ an ka yafa ɲɔgɔn ma depuis baarakɛlaw an ma don baara kɔnɔ an ka yafa bɛɛ ma an ka sabali bɛɛ kɔrɔ mɔgɔ mana cogo o cogo an ka sabali waati ko de don a bɛ daminɛ sɔɔni i b'a ye bɛɛ bɛ taa i ka so hɛrɛ la n b'a ɲini ala fɛ ala k'o sabali d'an ma ala k'o muɲu d'an ma ala k'an bɛɛ kelen kan ala k'an bɛɛ kelen kan kira bonya kama karamɔgɔ yɛrɛ hɔrɔma kama sali ala muhamadu sali wa salim nin kun ye an ka sirakan maaw ye minnu bɛ jateminɛw kɛ kɛrɛnkɛrɛnya la ziyara ale commission président ale b'u ɲɛfɛ ka kuma ninnu walawala hakilila a ye kuma min fɔ n'o ye baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka muɲu ka sabali o kelen na an b'a ɲini naaba bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka sabali bɛɛ ka muɲu o b'a to baara in bɛ kɛ hɛrɛ kɔnɔna na ka a kuncɛ hɛrɛ kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ dɔ i mana yɛrɛ a ziyara a bɛ kɛ kun jɔw de kama maa minnu dalen bɛ yen walasa ka se ka faamuyaw sɔrɔ a la an balimakɛ muhtar bagayo ale bɛ walawalali kɛ o la an ka jɛ k'a ɲɛmada fɛ Sirifila lajaba an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔ a ka ɲɛmadali la duwa dabali ko bɛ se jango fɛn min ni a duwa dara don ɲuman na ziyara san o san
jamiyatu ansardin tondeo ninga fara an karamogo ka na nunjuru samamaga groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma nyama jamiyatu ansardin nyejo yoro ninga fara ho conseil islamique nyama baka Sayyid Sharif Ousmane Madan Haidara akademaya munon dalendo donymana du kolo kono ani munon dalendo jian fan waro fe sanwo san ansardin national ka fara international kan ubi bolo di nyogoma ke ka ziara belebele bolo da kana duwaw donge ka ala wele ke ka taa o taaba nunuma ani alsilamɛsiw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen o hukumu kɔnɔ bi an bɛ octobre kalo tile 26 la i k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ section ɲɛma a y'a ɲini tɔndenw fɛ u kɛ bɔ cɛ ani musow ka na yɔrɔw sanuya ka yɔrɔw labɛn yanni kobaw kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛbilabaw bi kɛ o hukumu de kɔnɔ kabi fajirida fɛ k'a dɔn k'a fɔ alisilamɛw bɔra ka na yɔrɔ bɛɛ lajɛlen sanuya bin minnu bɛ yen furaburu minnu bɛ yen yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la saniya walasa ziyarakɛlaw bɛ se ka na lafiya kɔnɔ hɛrɛ kɔnɔ ka baara in bɛɛ lajɛlen kɛ cogo min ka segin o ɲuman na an filɛ nin ye o kɛnɛ de kan o hukumu kɔnɔ ziyara ka hakili jigin don ɲuman na kaburu don in na an ka cɛba minnu dalen bɛ yen ani an ba minnu dalen bɛ yen o de ye k'a daminɛ an b'a la Seyida Aja Bafunɛ Tarawele ka na se an karamɔgɔ ma dugadenw ka alimami Seyidi Mohamed El Madani Haidara fo ka na se an karamɔgɔ ma Seyidi Mustafa Haidara ka taa se an karamɔgɔ Elhaji Buna Ɲangiw ma o ni a ɲɔgɔnna caman minnu dalen bɛ don ɲuman na yan ani kaburu don wɛrɛw la an filɛ nin ye labɛn kɛnɛw de kan ziyara yɛrɛ don kelen pe don i ka dɔn k'a fɔ novembre kalo tile 3 ala kɛ o yira an na an bɛ aw fo a ka ɲamadali la a kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ Mukhtar Bagayogo o la ka o ladɔnniya k'a fɔ ni ala sɔnna a ma dimanche nata o kana ka bɛn novembre kalo tile 3 ma san 2019 don mana ziyara o bɛ bɔ o ma o la an b'a ɲini ala fɛ ala ka an bɛɛ si jɔ ka o don kɔnɔna na kɔrɔfɔw daminɛ an kun y'a fɔ aw ye k'a fɔ ka kɛ ni don mana ziyara a baaraw bolo dali ye an karamɔgɔ n'an fa a Seyidi Sharif Ousmane Madan Haidara a ye délégation ba wuli u ka t'u sen da ayiwa fiya ani don mana ka ko in bonya da u kan ani ka taa se maa minnu bɔra ka taa foro baaraw kɛ ka taa se sira kan baara minnu bɛ yen ka maaw hakili lajigi u kan o kunnafoniyaw de tun bɛ ka lase aw ma o la min bɛ k'a fɔ dɔrɔn bɛɛ lajɛlen ka taa dɔɔni an bɛɛ bɛ ka taga laɲini min na a bɛɛ ye kelen ye ŋaniyaw ka kɛ kelen ye o la ka dansago boliw kɛ walima ka dansago waleyaw kɛ a ka ca ala fɛ fɛn min de don a man ɲi kosɛbɛ n'i taara ziyara kɛyɔrɔ la n'i bisimilayara cogo min na i ka sɔn mobili n'a fɔra ko ka gare yɔrɔ min na i ka gare n'a fɔra ko ka mobili moto gare yɔrɔ min na i ka sɔn ka gare i ka sɔn fuyeli ma n'i ye baara in bɛɛ kɛ i n'a fɔ yamaruyaw bɛ di cogo min na i b'a ye a nafa bɛ segin bɛɛ lajɛlen ma o la an b'a dɔn an fana an karamɔgɔ a ka laɲini tɛ maa si ka degun sɔrɔ ko in yɛrɛ mana kuncɛ tuma o tuma ale b'a ɲininkaliw de kɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni maa ye degun sɔrɔ n'a y'a haya mɛn ko maa kelen de ye degun sɔrɔ a b'a nin kun tɔɔrɔ o de b'a to Jamiyatul Ansardine u b'u yɛrɛ bɛɛ di min b'a to baara ninnu bɛɛ ka kɛ hɛrɛ kɔnɔna na nin boliboli ni wulikajɔ bɛɛ kun ye walasa an karamɔgɔ a Seyidi Sharif Ousmane Madan Haidara baara ninnu a b'a laɲini a ka kɛ cogo min na a ka kɛ ten o la ka ala deli yarabi baara in ala k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ kɔnɔ k'a kuncɛ hɛrɛ kɔnɔna na aw ni ne an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ don ɲuman na dimanche don ni ala sɔnna a ma ala ko yira n na wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Haidara Usmani kalande umiko Sharifu ni Haidara Usmani bidamini Usmani Haidara Usmani kalande umiko Sharifu ni Haidara